e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Mali kunnafoni jabarani najɛbɛw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma aw minnu b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni ka ale lajɛ Mali kunnafoni.net ale jabarani kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo o la danti foli min na an b'aw ladɔnniya ka fɔ ko bi ye septembre kalo tile 8 san 2022 a y'aw bisimila kunnafoni a waati sera. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye kunu a ka cakɛyɔrɔ la n'o ye kulubakaw olu fɛ yen nɔ sa laginɛkaw ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ olu ɲɛnabɔli masa ni ale bɛ wele ko Morisanda Kuyate ale kɔni nana a ka jamana ɲɛmaa ni o ye colonel Mamadi Doumbia ka cikan ni ka o lase colonel Asimi Goita ale ma nka jana a ka cikan ni ka o lase colonel Asimi Goita masa u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Ahmeda Sekou Touré a ye ale ka tale dɔ ni ka o da anw ka jamana ɲɛmaa ale kulo kan fɔlɔ ni o de ye k'a yira k'a fɔ ko Mali ale ni Laginɛ kɔni ye fɛn min ye fogon 2 o de kɔni bɛ farikolo kelen o la o de la sa anw ka jamana ale ni Laginɛ kɔni ye jamana kelen de ye min ni jamana 2 kɔni karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw bɛ a kɔnɔna la o de la sa fɛn min ye Laginɛkaw ka jamana ɲɛmaa ale ka cikan o laseli Morisanda Kuyate fɛ o de ye k'a yira k'a fɔ ko Laginɛ kɔni bɛ dɛmɛ ni ka o don anw ka jamana o ma fo ka taga fɔ ko min kɛra o de la a ye an ka jamana ɲɛmaa ni ka hakili jigin ko kura k'a fɔ ko olu ka kɛlɛkɛcɛw kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔna la kabini san 2012 ka se ka dɛmɛ don anw ka kɛlɛkɛcɛw olu ma walasa ka se ka kɔrɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ni ka olu kɛlɛ. Burɛmukaw fɛ yen nɔ fɛn min ye sanji ni ale ye tiɲɛni kɛ burɛmukaw ka dugu o kɔnɔna la sa ni a kɛra sababu ye ka tiɲɛni ni ka o don denbaya caman olu kun walasa ka se ka dɛmɛ don olu ma burɛmuka minnu ni olu kɔni sigilen don an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ olu kɔni y'u bolo bila u jufa la ni ka se ka sefa wari 7,000,000 n'a kun kan fɛn ka se ka o de fara ɲɔgɔn kan u ka fara ɲɔgɔn kan min ni ale kɛra utukalo tile 3 o tɛmɛnen na min ni ale denfaya kun bɛ an ka minisiri ɲɛma kɔrɔ o bolo ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Iriganda ni o ɲɛma fana don n'o o ye Usman Isufi Mayiga ye ale ni a jɛɲɔgɔn ni o ye honorable Aissata Cissé ye ni bɛɛ b'a fɔ ale ma ko Chateau u kɔni ye nin musaka ye ni ka a fara ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ don burɛmukaw olu ma. Silamɛ diinɛ tigilamaw kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan septembre kalo tile 24 ka taa se a tile 22 ma san 2022 ni fara ɲɔgɔn kan in kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka dugu 10 ka o de fara ɲɔgɔn kan anw ka faba o kɔnɔna la yan nɔ ni hakilina in yɛrɛ bɔra au conseil islamique de la min ni ale ɲɛmaa a Saïd Ousmane Sherif Madane Haidara ye a ye kunnafonidilaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ani ka tila ka weleweleda lase maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan walasa ni baara in a bɛ se ka ɲa u bolo cogoya min na ko nin kɔni ye a siɲɛ fɔlɔ ye farafinna n'a worodugu yan fana alisilamɛtɔn tigilama bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan.
Samia hali k'a sɔrɔ ale b'a a 12 la wagati min na anw ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni ye u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ karogɛlɛndinɛ tigilamaw olu kɛlɛli la sa ala ni u ka bolodi ɲɔgɔnma n'u ka cɛsiri u kɔni ye ngara da karogɛlɛndinɛ tigilama caman de la k'a daminɛ utukalo tile 20 tɛmɛnen fo kana se an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ni wagati na a yirala k'a fɔ ko karogɛlɛndinɛ tigilama maa 30 bɔɲɔngo u ye olu kɔni minɛ ni ka bila u ka bolo kan a maa 30 kɔni na sa karogɛlɛndinɛ tigilama ɲɛma dɔw kɔni bɛ ala ni aw dɔ ye Yusufa Ibrahim ye ka taa se Amadu Argaya ma ninnu maa 2 yɛrɛ kɔni ye tesi da karogɛlɛndinɛ tigilama ɲɛma baw ye ka taa se Asɔngo fana o ma o kɔfɛ fana u ye karogɛlɛndinɛ tigilama maa 27 ni ka wele lase olu ma a maa 27 welelen kɔfɛ sa u ye u ka kɛlɛkɛminɛn caman ni ka dɔw tiɲɛ ka tila ka dɔw fana olu minɛ. Amita Segu n'antara Segu jagokɛlaw kɔni olu kɔni kelen do ka dɔ fara u ka balofɛn olu sɔngɔ kan hali n'o y'a sɔrɔ a yirala an ka jamana marabagaw fɛ utukalo tile 7 tɛmɛnen ko balofɛn olu sɔngɔw kana tɛmɛ musaka dɔw olu kan n'u y'a yira k'a fɔ ko iri brizura ko ale sɔngɔ ni o y'a kilo kana tɛmɛ sɛbɛnwari dɔrɔmɛ 75 kan tulu min ni ale bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔna la o litiri kana tɛmɛ sɛbɛnwari 200 o kan fɛn min ye tulu min ni ale bɛ bɔ an ka jamana o kɔ kan litiri o kana tɛmɛ sɛbɛnwari 240 kan sukaro min na bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnwari 100 n'o ye o kilo ye min na ale bɛ bɔ an ka jamana kɔ kan sɛbɛnwari 120 hali n'o y'a sɔrɔ o kɔfɛ fana sigi ka fɔ ni o kɛra k'a yira k'a fɔ ko sukaro kɔni ale kilo ka feere sɛbɛnwari 130 la ni ale kilo 50 bɔrɔ bɛ t'i jɔ sɛbɛnwari 6000 o la o kɔni kuma o fɔra utukalo tile 22 tɛmɛnen san 2022 o n'a ta bɛɛ lajɛlen fɛn min ye Segu jagokɛlaw ye sa olu kɔni ma kala don ɲina ni ka bɛnni ye k'a sababuya kɛ u bɛ ka balofɛnw ni ka olu feere u ɲɛna sɔngɔ u la. N'an bɔra Segu an bɛ taa Sikaso fɛn min ye kɔri foroba min bɛ yen nɔ ni o ye CMDT ta ye sa ni wagati in na fɛn ɲɛnama o de kɔni donnen don u ka kɔriw olu la fɛn ɲɛnama min ni ale bɛ wele nanzarakan na ko Citadelle Jacobila min ni ale b'ale fɔ an ka todukan na sa ko tankɛrɛkan in yɛrɛ ye fɛn ɲɛnamani min ni ale bɛ don kɔriw la kabi san 1912 ni fɛn ɲɛnamani kɔni ale bɛ tiɲɛniba ni ka o don kɔri sɛnɛlaw olu kunna ka sababuya kɛ a bɛ u ka kɔriw ni ka olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ni a daji de ka sababuya kɛ sɛgɛ o de bɛ ni fɛn ɲɛnama in ale daji la ni wagati in na ɲɛɲini o bɛ ka kɛ walasa ka se ka dankari ni fɛn ɲɛnama in na cogoya min na. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko Zegwa ni Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ dugu o la sa ko MINUSMA ma olu ka bolimafɛn min n'ale tun bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ka i kunda anw ka jamana o kɔnɔna kan septembre kalo tile 4 tɛmɛnen san 2022 ale kɔni minɛnen don Zewakaw olu fɛ ni o ye Zewa sifinakaw ye u y'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn kɔni bɛ t'i jɔ bolimafɛn 30 o bɔɲɔngo de la u kɔni bɛ ka makɔnɔni kɛ ni o ye Zewa sifinakaw ye ko fɔ an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw kɔni ka yamaruya di k'a fɔ ko MINUSMA maaw ka ni bolimafɛn ka don an ka jamana kɔnɔ o de la u bɛ sɔrɔ k'a labila. Manatali sifinakaw fana bɔra kunu septembre kalo tile 7 san 2022 ka bɔ ka fɛn min ye ɲɛna wolomani ni ka o kɔn cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ manatalikaw olu fɛ yen nɔ masa ni o cakɛyɔrɔ min na ni ale bɛ wele ko Felu Sema ko olu kɔni bɛ ka ɲɛna woloma ta ni ka dugulamaw ka olu sɛgɛrɛ u ka nin bɔlen kɔnɔna la sa finitigilakaw kɔni kɛra sababu ye ni ka nin sifinaka ninnu ka se ka u cari ni gazi lacrymogène o ye taamakɛla ninnu maa caman ni ka olu minɛ ka taa n'u ye. A bɛ san 1 bɔ bi fɛn min ye ko dɔ bɛ ka kɛ Turugunbekaw olu fɛ yen nɔ Turugunbe ale bɛ ɲɔnɔ o lamini na u y'a yira k'a fɔ ko mankanba ko de bɛ bɔ olu ka dugu jukɔrɔla o la nin kɔni kelen bɛ wale min n'a kelen bɛ ka u gaw kama na kosɛbɛ kabi juillet kalo san 2022 u kɔni ye nin jatigɛ ni ka ale kɛ u ye a lase dugu marabagaw ma olu kɔni ye fɛn min ye dugukolo baarakɛlaw ni ka olu bila ka taga nin lajɛ utukalo tile 2 o tɛmɛnen dugukolo baarakɛlaw olu y'a yira k'a fɔ k'olu ka sɛgɛsɛgɛli o kɔnɔna la ko dɛbɛn dɔ de kɔni bɛ nin dugu jukɔrɔla in na dɛbɛn min kɔni ni ale fara ji la ni gabakurun kɔni binna kan a bɛ mankan bɔ ni ka yɛrɛ ko o n'a ta bɛɛ sa maaw ka u hakili ni ka o sigi ka sababuya kɛ ko nin waleya in kɔni fɛn min ni a tɛ dankari ma ka bunahadamadenya la ni wagati in na ko bɛɛ ka i hakili sigi.
an songo taji ale kɔni sɔngɔ jigina kosɛbɛ kabini septembre kalo tile 6 tɛmɛnen san 2022 an songo ale be Gawo o mara la taji ale litiri kelen o bɔra sɛfɛ wari 200 la ni ka ni yɛrɛ sɔrɔ fo sɛfɛ wari 140 na o b'a yira ka fɔ ko sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 60 o de bɔra taji ale sɔngɔ la ni waati na a yirala ka fɔ taji feerelaw fɛ ko hali taji sɔngɔ be se ka na sɛfɛ wari 110 na ka kunnafoni kuncɛni kɔkan kibaru ye an be taa Nigériyakaw olu fɛ nɔ Nigériya sanfɛ kalanso lakɔli karamɔgɔ olu kɔni be badabada baarabilala a be kalo 6 bɔ an be wagati mina i n'a fɔ sisan nɔ k'a sababuya kɛ u ka laɲini o ye fɛn min ye sa o de ye ka se ka dɔ fara u sara wari o kan ani ka tila tuguni ka musaka di u ma walasa u ka se ka u ka sanfɛ kalanso min ni o ye forobata ye o bini u ka se ka kɔn Mali kunnafoni jabaran lajabaw aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni de ni k'a da aw kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukurama don dɔ ba ye tunga lafiya min ni anana tungarange kelen bɛɛ lajɛlen lafiyali kama k'i to tunga la ka i ka ni kanso ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la yan tunga lafiya de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya o kɔnɔna la terrain b'i bolo a bɛ waati caman bɔ i t'a dɔn i bɛ n'i ka terrain ni ka ale jɔ cogo ka sababu kɛ danaya mɔgɔ t'i bolo i faso o kɔnɔna la min bɛ se k'i ka so jɔ k'a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma musaka caman i ma o fana bɔ tunga lafiya de bɛ se ka o k'i ye i ka terrain titre foncier de don walima permis d'occuper de don a tɛ i k'a di tunga lafiya ma o ma u b'i ka so jɔ k'a d'i ma damu ani lafiya kɔnɔna la i sen don tunga lafiya ma o ka so jɔ tɔn na n'an k'o ma ko pari kalo o kalo i bɛ se fɔ i ye musaka dɔ de bɔ walasa i ka se ka pari ni ka o kɛ kalo 5 o kalo 5 maa kelen ka so tile bɛ ta ni ka a d'i ma tirage ale kɔfɛ kɔni nin baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ notaire ale ka yamaruya de kɔnɔna la notaire min ni an b'a fɔ ale ma ko seere ale ka bolonɔbila sɛbɛn ni aw yɛrɛ ka bolonɔbila sɛbɛn o sɛbɛn bɛ ta ni ka t'o mara notaire fɛ yen nɔ fo ka taa fɔ ko baara kun cɛra wagati min na aw ni tunga lafiya ma olu ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ k'u ka baara kɔni tilennenya ani jɛlenya de don tunga lafiya ma tungarankew lafiyali dɔrɔn ye olu ka hamina ye aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan